Ni kɛn yɛrɛ ye kɛlɛcɛ 300 ɲɔgɔn n'u bɛ wele ko mercenaires faransikan na olu bɛ bɔ Roumanie jamana kɔnɔ wa RD Congo marabaw tun ye wele bila u ma waasa u ka se ka na u ka kɛlɛbolo dɛmɛ ka se ka dankari M23 banbagacikuluw la olu minnu jukɔrɔma donnen bɛ Rwanda fɛ RD Congo a kɔrɔnyanfan fɛ. AFP kunnafonidiso ka ja ninnu sanfɛ i bɛ kɛlɛcɛ ninnu ye minnu bɛ kɛlɛ kɛ sara la u caman jɔlen don dɔw b'a la ka tagama ka na Rwanda dancɛ la Gisenyi dugu kɔnɔna la. Rwanda kɛlɛcɛw olu bɛ ka mercenaires kɛnyɛrɛye sɔrɔdasi ninnu olu ka balanw dayɛlɛ ani wuluw b'u bolo waasa ka se k'u sɛgɛsɛgɛ ko ɲuman. Rwanda kɛlɛbolo yɛrɛ y'i kanbɔ k'a fɔ ko ni kɛnyɛrɛye sɔrɔdasi ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna don dugutaga mobili dɔ kɔnɔ waasa u ka se ka taga Kigali jamana faaba kɔnɔna la cogo min na. Roumanie jamana kɔkanko minisiri ale y'i kanbɔ k'a fɔ k'u bɛna fɛɛrɛ tigɛ cogo min na ka se ka taga ni kɛnyɛrɛye kɛlɛcɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye u ka jamana kɔnɔna la.